ni bɛ ka ɲɛsiw bɛɛ ma actuellement bɛ radio Mancha FM sibiro sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan na jɛmukan min n'an k'a ma ko dabaka kɔlɔsili an bɛ munumunu salo ki bi kosɛbɛ sabula min ye duwakun kibaruyaw ye duwakun kibaruya a b'a bɛɛ kalama jango min ye sɛdɛmi ale kelen bɛ k'i giri don bɔgɔ la bi ka taa se assurance lafiya i k'a dɔn kunnafoni dɔ kun taara sɛbɛnnikɛlaw ani radio fɛ ka ɲɛsin assurance lafiya ma an yera kɛnɛ kan i k'a dɔn a kunnafoni ma kɛ kunnafoni jɛlen ye ka taa se i k'a dɔn ayiwa min ye maraka jamana na jɔnya ko kuma minnu fana bɛ yen ni waati m'an dan tɛgɛ ma an b'an da don nin bɛɛ lajɛlen la an bɛ min don a la ni k'o fɔ jawoyi an bɛ bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn maa minnu bɔra k'an lamɛn mali kɔnɔ 92.9 minnu b'an sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ o de ye www.zeno.fm jawo n y'a f'i ye n ko a bɛ ni ka kalo damadɔ bɔ i k'a dɔn mobili ko kasara ye dɔw sɔrɔ an balima dɔw minnu bɔra n k'i ɲininka u bɔtɔ kun don bananba i k'a dɔn u natɔ don bamakɔ min ye cɛnfala yɔrɔ in ye kari taara bɔ ka bin n'u ye kari binnen i k'a dɔn kamalen fila b'a la olu ye ɲagataba sɔrɔ sabula kelen bolo tigɛra kelen b'a la o sen tigɛra kelen ye n dɔgɔ ye kelen jamu ye bagayɔgɔ kelen jamu ye kɔnɛ alors i k'a dɔn a gɛlɛyara kosɛbɛ waati kɛra u wulila ka se kunnafoni dilaw ma kunnafoni di sɛbɛn min bɛ n'u k'a ma ko la révélation u sera olu ma min kɛ i k'a dɔn u taara u ka degun da olu ɲɛkɔrɔ k'a fɔ olu kɔni u ye degun sɔrɔ nka assurance kun kan ka olu sara assurance ma foyi k'u ye assurance lafiya sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛkɔrɔ sɛbɛn a don anw yɛrɛ ye kunnafoni caman fɔ assurance lafiya ma mais a kɔni kɛra sababu ye assurance lafiya k'a dɔn maa degunnenw bɛ yen nka jaja kuma fɔra an yɛrɛw jɔlen ɲɛna sabula révélation ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan min ye ayiwa masasi ye tumani kulubali u ye tumani wele ka taa kɛnɛ kan k'u ɲininka tumani jɔlen ɲɛna yalima accident in kɛ fɔra dama ka n'a bila bi la an kan ka baara kunfɔlɔ min kɛ yalima an m'o kɛ wa u k'o kɛra o ye mun ye k'u furakɛ prothèse c'est à dire que mana bolo walima mana se minnu kan ka kɛ u y'o bɛɛ san u ye yalima an y'o kɛ an m'a kɛ u k'u y'o kɛ alors an y'a fɔ a ye fana k'a fɔ expertw de b'a ka baara kɛ ni expertw tilala baara la ani tɔrɔmɔɲɔ min ka kan o bi d'aw ma donc o furanjɛ la aw tununa aw ma na aw ma wele parce que a wele kuma ma s'an fɛ a dun taara an tɔgɔ di kunnafoni dilaw ma ka taa an tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ ko assurance lafiya i k'a dɔn u tɛ maa ka hakɛ sara i k'a dɔn ninnu ye fantanw de ye cikɛlaw don minnu kɔni dɔ bolo tigɛra dɔn sen tigɛra yalima a ko kɛra cogo di mɔgɔ ninnu donna kuma ɲɛna k'a ɲɛfɔ tumani segira sɛbɛnnin kan dɔgɔkun tɛmɛnen na a y'a jira k'a fɔ hakaja assurance lafiya nana jateminɛ kɛ sabula ni accident kɛra tiɲɛ don expertise caman de bɛ kɛ polisiw bɛ expert kɛ contre expertise bɛ kɛ tribunal fana bɛ na a bɛɛ bɛ lajɛ k'a dɔn k'a fɔ accident in kɛra kɛcogo jumɛn in na yalima min bɔra ka mobili boli a jo b'a la wa a jo t'a la nka olu kan ka hakɛ min di o t'o fana bali donc olu tun b'a k'o expertise de kɔnɔ expertise bannen bagayogo ani kɔnɛ olu yɛrɛ kun ɲɛna olu kun y'u ka jate fɔ ko olu ni miliyɔn duuru ni 100,000 de ka kan nka assurance lafiyaw kɛlen ka expertise bɛɛ sɔrɔ o ye jate bɔ ka taa kɛ min ye maa fɔlɔ ye bagayogo o ta kɛra 10,000,000 ani buruburu ye kɔnɛ o ta kɛra 8,000,000 ani buruburu ye min sen karila o ka degun wari bɛɛ taara bɛn 10,000,000 ma wari in dira u ka avocat jɔlen ɲɛna wari in dira tumani yɛrɛ ɲɛna donc anw de kun ye kuma min fɔ assurance lafiya ma nkalon don assurance lafiya u ni ce u ni baraji u ye fantanw ka hakɛ segin ma ka sɔrɔ bin kɛr'u ka k'u tɔgɔ tiɲɛ assurance ɲuman don o jɛra an ye sabula maa ninnu yɛrɛ labanna u kun ɲini k'u cɛ journalistes ka kuma fɔli la k'olu ma fɛn fɔ journalistes ye aw yɛrɛ de sera anw ma ka na a ka degun da anw kɔni y'a hinɛ minɛ an b'a kɛ wari kama an b'a fɔ a ka wari d'an ma an b'a fɔ a ka sanu d'an ma sabula hinɛtɔ ko don n'a fɔra k'i accident kɛ k'i ka ayiwa tɔrɔmɔɲɔ ma d'i ma tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa ni tɔɔrɔ a kɛra ka dɔw de kan donc assurance lafiya an bɛ yafa ɲini u fɛ ka kɛto ɲini k'u fɛ assurance min don assurance belebele sabula ne yɛrɛ wulila ka tila ka taa sɛbɛnni in kɛlen ka t'u ɲininka ko in kɛra kɛcogo min na k'a f'u ye tiɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ dabara de y'u sɛbɛkɔrɔ lakari nka n'a kɛra tan an bɛ yafa deli u fɛ sabula hadamadenya baara o baara i b'a dɔn ayiwa gasi b'a la n'i ma ɲɛ i ye maa tɔɲɔ
bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don n'i ma ɲɛ i ye tɔɲɔ k'i ka baara kɔnɔ i ka segin k'o de ka ɲi o tuma an b'a da diɲɛmaa tulo kan k'a fɔ assurance lafiya jɔngɔla c'est une assurance vraiment fiable bɛɛ kan k'i jigi kɛ assurance lafiya ye maa o maa n'i ye tɔɲɔ sɔrɔ k'i b'o ka assurance la jɔ kɔ la i b'i ka ayiwa i ka tɔrɔmɔɲɔ bi d'i ma i bɛ segin i ka minɛn kɔnɔ i ni min ka kan a bi d'i ma siga t'a la assurance lafiya mɔgɔw ani ce ani baraji an bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin directrice ma Keita un certain Maïga an t'u dɔn kosɛbɛ an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la waasa mɔgɔ ninnu i ka don ka se k'u hakɛ sɔrɔ alors Bagayɔkɔ ani Kɔnɛ u kɛlen k'u ka tɔrɔmɔɲɔ sɔrɔ u sera an minnu ma ni anw ye kɛlɛ wuli u ye wari in da Bamakɔ dɔrɔn k'u digi f'u ka dugu la u taara f'u ka dugu la hali ka anw wele walima ka n'a fɔ an ye karisa kun ye mankan ci ayiwa an ka ko ɲɛnabɔra a ɲɛnabɔra joona aw tɛ dɛ nka anw kɔni ye kuma k'a la kuma min a bɛ se ka kɛ sababu fana min kɛra sababu ye k'a ko teliya dɔɔni alors u m'an wele u ma s'an ma bon hadamadenya ye nin de ye tiɲɛ yɛrɛ la anw m'a dabɔ wariko kama an m'a f'u ye n'u ka wari sarala u ka wari d'an ma mais n'u kun nana an fo karisa ani ce a y'an dɛmɛ baara min na jɔngwala an y'an ka hakɛ sɔrɔ o kun bi diya an ye donc Bagayɔkɔ ni Kɔnɛ vraiment an ma ko ɲumanba k'o ye maa o maa y'i dɛmɛ i kan ka wuli ka jɔ boloda labanna ka kibaruya mɛn tuguni kuma in fɔlen arajo jɛkafɔ la u ka avocat u ni avocat bɛnna min kan c'est un certain maître Tunkara u ni avocat bɛnna min kan wari tɛlen u y'o gere don bɔgɔ la u ko avocat ma ko non ko ne ko kuma ko hadamaden ko de don bon i ye nin ya nin bɛ mɔgɔw ça c'est pas bon maa o maa y'i dɛmɛ i ka degun na a dɔ a tigi ye a ma fɔ i k'a sara anw tɛ sara ɲini vraiment anw tɛ sara ɲini mais n'u kun y'an wele k'an barikada k'a fɔ an ni ce o kun bɛ diya an ye Jawoyi ko min ye bɛn ani kelenya ye jango min ye foroba cakɛlaw ye ani jamanaden bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ayiwa u ka se ka sigi ka kuma ka hakilina jagabɔ kɛ jamanakuntigi Asimi Goyita ale de ye hakilina in bɔ k'a bin a y'a wari bɔ a y'a fɛn o fɛn n'o kan ka kɛ waasa a ko ka dilan ka ɲɛ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen dafara foyi ma a jɛ alors kunnafoni sɛbɛnw y'a jira an na kɔni u ye ɲɔgɔn ye min kɛ entente sociale la a ma ɲɛ sabula u ye sɛbɛnfura minnu dilan ka na makariko da don maa kalannenw maa minnu faamuyalen don jamana dalen bɛ maa minnu na kalo joli ka fara ɲɔgɔn kan a ka hakili jagabɔ kɛ kuma bɛ se ka kɛ jamanadenw fɛ foroba baarakɛlaw association ka taa se syndicat jɛnɛjɛkuluw ma Mali ka kɛ jamana kelen ye gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ se ka fɔ ka k'a kan mais a taara kɛ catiribɔ ye sabula u ye sɛbɛnfura ni fɛn minnu dilan maa si tun tɛ ka sigi n'a ye k'a fɔ k'u bɛ taa nin de sɛbɛn dɔw yɛrɛ tun bɛ taa don a kɛra dɔw ka pali kɛra dogo do b'u pari ka taa a ka dɔn ko n yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan n'u ye kuma ta u bɛ kuma kolokala kumaw fɔ ka taa yen fɛ ka na yen fɛ kuma jɔlenba tɛ sɛbɛnnikɛla dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ u ka nin barodasigi min kɛra a kɛra wari tiɲɛ da ye Asimi Goyita ka dusukasi fanga ka bon dɛ président ka dusukasi fanga ka bon dɛ n'a fɔra i kelen ka nin bɛɛ kɛ i dalen don maa minnu na maa kalannenw maa faamuyalenw olu ka dɛsɛ ka baara ɲuman kɛ yarɔ nin ko minnu filɛ nin ye ninnu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye gɛlɛya ni hakilina minnu an b'a kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min nin bɛɛ de ɲɛɲinitɔ don o dɔgɔkunfuranjɛ kelen kɔnɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min kan k'i da don votew la ka votew labɛn ka vote kɔlɔsi n'i ma fili o de bɛna bila seni nɔ na maa caman fana kelen bɛ k'i hakilina bɔ k'a bin o tuma maa kelen bɛ se ka ko bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ wa i tɛ se a ka di président ye n'a b'i ko don jamana na don min maliden fanba bɛɛ yarɔ bɛɛ tɛna jɛ k'a fɔ k'a ɲɛna mais au moins 100 o 180 walima 90 k'a fɔ jɔn la transition min ye baara min kɛ a ɲɛna y a trop de problèmes anglais ban hanzo la ka wuli an ma taama donc c'est vraiment compliqué
ni mina fanga di politique maaw ma tuguni kɔrɔmatigɛli kuma kalandanfɔ lagosi parce que nin ko minnu filɛ nin ye nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen min fana fɔra duwako tɛmɛnen na o gɛlɛya ye mun ye avant projet transition c'est à dire que jamana sariya kura min kan ka ta bɛɛ b'a kalama président fɛn o fɛn tɛmɛna kabini alpha kana se ayiwa ATT ma kana se IBK ma président fɛn o fɛn tɛmɛna bɛɛ y'a ɲini ka dabali ɲini ka fɛɛrɛ ɲini jamana constitution min n'a kɛra kabini san 1980 a bɛ se ka yɛlɛma cogo jumɛn na parce que bɛɛ b'a dɔn fiɲɛ b'a la n ko ma se a bɛɛ dɛsɛra fori n kɔrɔ kuma caman ni min yɛrɛ fana kɛra bɛn ma k'a ka fɔlɔ dɛ a ma fɔ ko a votera dɛ u k'o de ma tubabukan na ko avant projet o de ye anw ye min ye fɔlɔ o ye nin ye maa caman de ko k'a man ɲi politique maaw ko k'a man ɲi maa kalannenw ani maa lakodɔnnenw olu ko k'a man ɲi gɛlɛya wɛrɛ min b'a kɔnɔ o de ye 16 bɛɛ b'o jɛkulu dɔn o ye tɔn ye min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don jamanadenw ma minnu bɛ jamana kɔ kan olu kɔni ko k'olu t'a la yɛrɛ de fiyewu sabula fɛn dɔ ni fɛn dɔw fɔlen don a kɔnɔ olu minnu ye taamadenw ye n'u bɛ jamana wɛrɛ la a b'olu lagosi k'u ka hakɛ minnu na avant projet in kɔnɔ fɛn dɔ b'a la n'i ma fili article n tɛna n yɛrɛ don o to a kan fɔlɔ sabula n'i tɛ fɛn min dɔn i bɛ fili en tout cas sariyakisɛ dɔ b'a kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ni votew sera jamana kɔnɔ n'i ye maliden ye i bɛ jamana kɔ kan i bɛ Gabon i bɛ Faransi o i bɛ Amérique o ni yenkaw ka sigili sɛbɛn b'i bolo o de ye nationalité yarɔ Mali ta kɔni b'i bolo ka ban e wolola i ye maliden de ye tu as la nationalité malienne i bɛ taa jamana wɛrɛ min na dɔw bɛ jija kɛ parce que yen sigili ka nɔgɔya i ma i ka se ka lafiya ka baara sɔrɔ yen dɔw bɛ olu ka nationalité ɲini waasa o sigicogo ka ɲɛ a bɛ fɔ o de ma tubabukan na ko double nationalité alors ni double nationalité b'i bolo k'i tɛ kɛ candidat ye o kɔrɔ de ye maliden fanba min bɛ jamana kɔ kan olu caman nin bɛ bɔ a la ni dun y'o ye o bɛ na n'a damata gɛlɛya ye o tɛ kelen ye double nationalité in président caman kɛra Mali président ye k'a sɔrɔ a b'u bolo mais a donko sisan sariya kura la ne ɲɛna min ka ɲi CEDEAO fana y'o de fɔ u ka bɛɛ to yen i ka faamaya ɲini n'i y'a sɔrɔ a bɛ wajibiya i kan jamana wɛrɛ sigili sɛbɛn min b'i bolo jamana wɛrɛ nationalité min b'i bolo i b'o bila i bɛ jɛ o kɔ ça c'est tout à fait évident donc o kɔrɔ ye kabini fɔlɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u ye kɛlɛ min kɛ k'a fɔ députés ka d'u ma u ka don nin na u ka don nin na a caman bɛna gɛlɛya dɛ sabula caman b'u la minnu ni nationalité double nationalité de b'u bolo donc a bɛ kɛ problème ye bon ani sariyakisɛ wɛrɛw caman an da tɛ don olu la fɔlɔ yan'a don cɛ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye gɛlɛya minnu bɛ ɲɔgɔn kɔ ka na qu'est-ce qu'il faut faire il faut reprendre ɲininkali ka kɛ jamanadenw ka ɲininka minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan u ka ɲininka anw ka hakilina ye nin ye anw ka hakilina nin ye o bɛ kɛ sababu ye fiɲɛ caman bɛ yen o ka éviter mais n'a ye ko dilan ten a laban o laban a bɛ na ni problème ye ala k'an kisi problème ma kɔlɔsili i k'a dɔn nin tɛ daba ka kɔlɔsili nin kɛra daba la donc min kɛra n na walima n y'a ye an bɛ se k'o fɔ jawo ye anw ka baara tɛ korolen réseaux sociaux ye n'i ye fɛn fɔ anw ma réseaux sociaux kan an t'i jaabi sabula anw t'a ye an t'a dɔn ni maa wɛrɛ y'a fɔ an ye fana an tɛ jɛn n'a ye maa wɛrɛ ka kuma wɛrɛ ta k'an sɛgɛrɛ ko min fɔra réseaux sociaux kan mais il y a un grand problème jamana faamaw jamana dɔnnikɛlaw ɲamakalaw jamana jigiw n'an bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan ka wuli ko dɔ bɛ yen maliyɛn bara k'a bɛɛ lajɛlen minimiser k'a da kɛrɛfɛ balawuba de don ala m'an kisira a ma o ye mun ye kayi jamana na
marakaw ka jɔnya ko kuma ani hɔrɔnya ko kuma da tɛ se ka maga la balawu do bi tilegan in na ne sigilen bɛ n ka so cɛ dɔ ye ne wele ko Yusufu Konatɛ a bɛ bɔ Yaginɛ je crois ouais Yaginɛ banda Yelemane mara la Yusufu Konatɛ il me semble que a donné do kosɛbɛ c'est un activiste a ka kuma ka ca kɛlɛkɛla do a ye ne wele dɔrɔn daba tungara don ne ka wa a ye ne nani a denw ko mun kɛra a ko non ko ne da bɛ marakaw ka jɔnya ko kuma ni fɛn na ne t'a ɲɛdɔn mɔgɔw bɛ tile ka fa mɔgɔw bɛ si ka fa n ko cɛ e ye ne wele n di ka nimero dɔn ne t'a dɔn ye mɔgɔ min ye n'i ye ne nani i bɛ i fili la dɛ mais ne t'i nani parce que ne ka lamɔ ni n ka baara kɛcogo t'a to ne ka maa wɛrɛ nani i tulo bɛ kuma in na an y'o kuma fɔ ne y'a tigɛ parce que kuma ɲɛnama t'a da a bɛ taa kana kuma kelen kan ne y'a tigɛ a ma 5 minutes bɔ j'étais connecté n bara ka wele ka bɔ diɲɛ jamana bɛɛ la Chine Japon Indonésie Amérique France kɔni tɛ Gabon Congo finalement ne yɛrɛ kamana ganna alors je crois dɔ bɛ Congo o ye vocal ci ma n tɛ maa tɔgɔ fɔ numéro bɛ n kun a tɔgɔ bɛ yan mais n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ko non daba tugara i b'i cogo dɔn ne t'a fɛ k'i dɔgɔya donna ta bɔra ta n ko kɛ n cogo dɔn jumɛn na moi j'ai pas compris ko non i ka vocal dɔ de b'ara ka yaala an ka site kan i b'a fɔ ko jɔnya ko kuma ni hɔrɔnya ko kuma ko jɔnya ko kuma tɛ tiɲɛ ye c'est là-bas n nana miiri sa k'a ye ko nin ye kuma kɔrɔ de ye koyi effectivement an ye émission caman de kɛ marakaw ka jɔnya ko kuma kan dɔw la an b'a fɔ ko jɔnya bɛ yen dɔw la an b'a fɔ ko jɔnya tɛ yen mais an yɛrɛw ka analyser a n'an ka hakilina ye min ye an de la k'olu fɔ ka kɔrɔ o dun tɛ nkalon ye Mali jamana yɔrɔ tɛ yen n'a tɛ fɔ ko karisa ninnu ye jɔn ye nin y'an ka jɔn ye nin y'an ka hɔrɔn ye o dugu tɛ yen ça qu'on veut ou pas ça c'est une réalité maintenant kayi jamana ta o yɛlɛmana ka kɛ ko kuraden ye wa fali bɔra a la fɛn caman b'a kɔnɔ ça c'est autre chose anw bɛ min dɔ ka kɔrɔ anw wolola ka sɔrɔ min bɛ ka kɔrɔ jeli bɛ yen jɔn bɛ yen garankɛ bɛ yen finɛ bɛ yen maintenant min ni min b'a kɔnɔ kayi fanfɛla la aw kayikaw de b'o dɔn aw kayikaw de b'o dɔn mais tiɲɛ don Mali bɛɛ ye kunnafoni caman sɔrɔ maa dama min donna kaso la a ye ɲɔgɔn don kaso la nin ko dama min na sabula jamana in yɛrɛ tigɛlen bɛ maa dama min na kuma jugu ni awa balawu kuma na c'est trop n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn n y'a ye k'a fɔ nin kuma in ye kuma balawu kuma de ye alors Yusufu Konatɛ a yɛrɛ ɲuman k'ale kamalekuntigi de ye k'ale ye dɔ ka kunnafoni lasela ye mais c'est faux mon frère n'i taara salon ani salon na sini kuma kɔrɔw ta k'olu bila réseau kan k'a kɛ n'a fɔ kuma in fɔra kunu walima kun na sini ko c'est faux arajo kuma de don don o don kuma kura de bɛ fɔ donc tu n'as pas été gentil o ye balawu ni sitane de ye heureusement dɔw sera kɛ n wele n y'a expliqué ɲɛna n ko bon ne ma fɔ i faamu ko non k'i ka kuma jɔnya ko kuma min ni i y'a fɔ arajo la kunungo walima kun na sini k'o kuma de bɛ réseau kan ko c'est faux an bɛ kalo joli bɔ an ma jɔnya ko kuma fɔ an bɛ san joli bɔ an ma jɔnya ko kuma fɔ non on n'en a pas parlé kunnafoni di ye a bɛ fɔ o de ma actualité c'est à dire min bɛ yen don min i b'o fɔ o don n'i tɛ ko wɛrɛ ɲini dɛ walima ni ko wɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ jɔn ka wari t'an kɔnɔ hɔrɔn ka wari t'an kɔnɔ faransi ka wari t'an kɔnɔ kongo ka wari t'an kɔnɔ en tout cas nin ko in fila la jɔn walima hɔrɔn minnu ni minnu bɛ ɲɔgɔn na mais min jɛlen don dɔw b'a ka balo nin ko in na dɛ n'o tɛ i tɛ nin sama ka se nin yɔrɔ la i bɛ ne wele i mɛ ɲininka i ma fɛn fɔ i ko ne ye min fɔ réseau kan
ne mi fɔ réseau kan ni jɔn ko kuma do o kuma fɔra a ka ca san kelen ye kuma kɔrɔ do an y'a fɔ kuma kelen yɛrɛ tɛ fila tɛ sabula chaque fois que dɔ bi fɛn dɔ fɔ an ye min ye tiɲɛ an b'o lakali o bi taa jɔn kanu na o bi taa hɔrɔn kanu na ni hɔrɔn y'an wele k'a fɔ nin ko in kɛra a tiɲɛ filɛ nin walima wuli ka taa nin conférence kɛyɔrɔ la an b'o lakali minnu degunnen don n'o ye jɔn ye n'u ko non nin kɛra karisa la an bɛ taa lajɛ an b'o fana lakali on n'a pas de parti pris an ti maa fɛ ka tɛmɛ maa kan an ti maa dɛmɛ ka tɛmɛ maa kan ka da mun na mais a ka Konate cogo in n'a ma cogo dɔn parce que mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla minnu ye vocali ci ne ma daba tunkara an y'i ka kuma mɛn i ni ayiwa Yusu Konate kuma in fɔ an y'a mɛn réseau kan bon a bɛ komi olu ni Yusu Konate fana tɛ fankelen fɛ ni n ka vocali ye nin vocali in diya a ma ko ne de ko ten o ye min fɔ ne tɛ segin o kan donc Yusu Konate balawu m'a don histoire m'a don a ko ne ma k'ale bɛ faransi de faransi ta ye mun ye e bɛ faransi mun de ye c'est quoi la France ne taara faransi a ka taa siɲɛ 40 n t'a dɔn yɛrɛ n t'a da dɔn ne taara faransi a ka taa siɲɛ 40 ni ala sɔnna kalo min natɔ filɛ novembre kalo ne bɛ taa faransi tuguni inshallah donc n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn an maa minnu bɛ sigi la ɲɔgɔn kan kabila kelen kɔnɔ dugu kelen kɔnɔ diinɛ kelen kɔnɔ san ba yiriga kabini an mɔkɛ ka se bi ma ni ko nana k'o bɛ tiɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka lajɛ hakilila u kan ka jateminɛ foyi t'o ɲɛnabɔ sigi ka fɔ kɔ nka sɛtanɛma walima minnu bɛ balo a kɛlɛ la n'an ma cogo don olu la olu bɛ dɔ fara balawu kan ka sɔrɔ a ba s'o la hadamaden ni bɔra ko minnu na maaw sara ko minnu na an bɛɛ dun ye diinɛ kelen an bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ an bɛɛ bɛ bɔ jamana kelen na an bɛɛ bɔ dugu kelen na il va falloir que Mali faamaw u ka kuma Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka kuma Mali ɲamakalaw u ka kuma parce que kuma fɔra ne yɛrɛ bi nin ko in na kuma fɔra ne ye bi n tɛ se k'a lakale arajo la a bɛ ni ka an yɛrɛw an marakaw an danbe bɔ an na kuma dɔw fɔra ne ye a enregistrement bɛ n kun n t'a joué n t'a kuma fɔ min y'a fɔ n t'a fɔ min nana n'a balawu ye a to a de ko Yusu Konate mais pourquoi kuma kɔrɔ don kuma kelen tɛ n'i taara kuma kelen da k'a fɔ peut-être que min bɛ taa jɔnw juguya la n'i y'o de ta k'o joué k'a sɔrɔ don dɔ la an ye kuma wɛrɛ fɔ min d'o fana ye i m'o fana joué i ye histoire wuli mieux n t'a tigi tɔgɔ fɔ dɔ ye n wele ka bɔ Congo a ka vocal bɛ n kun a ye n wele n y'a ka téléphone ta n y'a expliqué a ɲɛna n ko non ne ma foyi faamuya aw ka nin kibaruya ninnu na n ko ninnu ye kuma kɔrɔ de ye a ko daba anw ka fɛn a tɔgɔ di kuma kɔrɔ t'anw fɛ yen koyi kuma minnu fɔra a ka ca san kelen san fila a kɔrɔlen tɛ koyi anw bolo don o don an bɛ se k'a bɔ k'a kɛ kura ye ne ko kuma là il y a un problème anw ka fanga na taa tɛ ko kɔrɔ ye koyi n taara n'i ye salon fanga na ɲinan bɛ taa n'i ye tuguni donc là c'est compliqué ko kan ka kɛ ni hakili ye jɔnya hɔrɔnya ɲamakalaya finɛya garankɛya nin bɛɛ ye bɛnkan ye bɛnkan min n'a dilanna bɛnbaw fɛ kabini kunungo sisan an b'an yɛrɛ ɲininka mun de nana n'a tiɲɛni ye an k'an yɛrɛ ɲininka gɛlɛya jumɛn in donna an na an k'an yɛrɛ ɲininka munna mɔɔw bannen don an ma an k'an yɛrɛ ɲininka nafa b'a la tuguni wa an k'an yɛrɛ ɲininka nafa t'a la tuguni wa an k'an yɛrɛ ɲininka yalima fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la ka sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔn lebu ni kɛlɛ ni ɲɔgɔn fa ye la solution elle est simple mais maa minnu b'a la n'olu bɛ bɔ a kɛlɛ la
wala mo lube fenzura la cho war mina de e katani voy réseau ka war mina de kan kuma info ni ma war mina kan nge ado be gbe wulu ti se ka se malable parce que plenty dele do ma dama minga ni ko na c'est trop isu kona tendi bi keleke wala me ba fe ka marakaw bla nywana kana ne ki ka bere ne te bere kana ne do ala non ne animateur di mami mana na domi mba fo o fotugo bi se ka nye wala mo fotugo bi se ka jenge wi haramadiya tabulu mbe kuna foni kilen fana de me ka famya journaliste film mango de mami mina kuna foni di journaliste ma na segiro kuna foni kele ka kasora ma vérifier abse ka fli donc il faut que les choses soient claires horoma deli ka mugandian daba nunu nani joma deli ka mugandian daba kuma invoy ka da jana ne be kibara me chugo mina ne ba famu chugo mina menga kuna foni da absika ke ati be ema odo obinye. Je ne suis pas là pour faire plaisir à quelqu'un. Ni association minumbe France ne pas France kana ne na chiti nyono. Dites-moi aya foni na bendo aya foni personne n'était mogodo maka mugande ngono. Ne tita barake France ni tita warni ni France. Ne ninga warde be bo amita France mitanga chila. Ni nato sera mbita yuri mele. Iba soro wa keme walma million ngele mbengo mbita do costume ni sabara la yuri mele la. Ni yuri mele fo pari ka ba robe yuri mele mi. En tout cas minum bi pari olubado. Donc Youssou Konaté, toi et moi là on boxe pas sur le même ring. Moi je ne suis pas un problème. Ni pas fait un problème de créer. Maraka ni nyanje kanata ne ka cassette korota kibino jouer. Yene wele de note ni ngunya me walma ma wara fon je réponds pas. Mais yen wele téléphone de la cap ma fait et puis yen nani. Mi nani ndi nani ne tisegi ke enani. Mi ngadi daib so ko fonema ça c'est ton problème ça n'engage que toi. Ikari sirama benabulu. Doyen wele kabo Amérique. Ako daba ninto eka eko kanata plainte reke angele me ka plainte dema minge ni chenga te fa ka satna malla. Pourquoi? Ne nyana ni joro dobila ibi ke kuma fo baga nyumanye. Na nini nyan doro te fonye. Ni jonyo ko pumai. Anini ngela mimbe kai jamana na. Foi taban sigi ka fo ani kumbako. Foi kele taban nywana ni taban mbe wari ka nga nyina ko la taban ati ban fo ka nyawuli wa do rebe ulu ta ka ban sabla lu bi balala ala ka nga jamana kishi fo maraka jamana de ka di nya jamana bay ibita jamana mi na kuite chrétien kelen soro we maraka jamana a beslam a be ko la ilaha illallah shahadu anna muhammad rasulullah y a pas de chrétien église té on nga maraka jamana na église té a beslam mais ambe ko la ilaha illallah shahadu anna muhammad rasulullah ambe desa ka ben mun gelenga bli haramadiya ko minu mbanje wa o glali ka gelan ne esona ne sona ambe ben abigla ka nye fura fo itala si ñini kaw fe ambalma marakaw on be de bi fakile bakile mama ko ko ntire ambe bi fakile bakile shetane ani goleba ani nyanja te fonye ala kan be kelema ala kan be sabama on de bi bois en faso la kamta war ñini ngudi en faso ananga jamano ubi bon nogola tugo mi balma minu bi ubi bon nogola naw ñire tara ke sababu yi ka shetane wuli sabula kelen juba on de bolo minum bi jamana koka nota minum bi so ay minum bi jamana koka be de baraka sama ita de mafa se benye wore bembulu meni jamana ina nanye nyom fam ya hakilna nyumana udela mali fama ko nga wuli ka joke kasula do ni fe fo te fo nyene na fo ni bi ba chugo o si ka fodi karsa ina ni ke anye pletika ko ya do kasula utaba fengile min penin ko imba fo be ka jenai ka do ala ikilinyi on debi fakili bakili kasi ka foke ka puma note shetane mo balade ala kun nakashi wassalam nega krafi